Nisɔndiya ye hanta ye ka haw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranin kan marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdulaye Mayiga ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ kunun alamisa novembre kalo tile 6 san 2025 ni Mali mobiliba bolilaw ka lafasabagaw ye min sigi tun ɲɛsinen bɛ lakanako gɛlɛya ni degun min bɛ bolimafɛn bolilaw kan ani ka tila k'u ka faso kanu jira min na u cɛsirilen don k'u yɛrɛ bɛɛ di Maliko la. O kɔfɛ u ye laɲini dɔw kɛ n'o ye u ka hakɛw lawaleyali ye douane mɔgɔw ka gɛlɛya minnu b'u kan siradalajɔliw ani assurance Mali sabatili bolimafɛn bolilaw ye marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ ka fɔ la ko bolimafɛntigiw ni mobiliba bolilaw ye baara kɛ ka tɛmɛ u dan kan jatigɛwalekɛlakulu ka ni fɛɛrɛ kura in ye. Ni hambɔra yen hamta lakanako gɛlɛyaw kan kunun alamisa n'o bɛnna novembre kalo tile 6 ma san 2025 golomasiri tabaw ye sanfɛ susuli dɔ kɛ kɔnɔjɛba yɛrɛmara bolo kafo la min kɛra sababu ye ka jatigɛwalekɛlaw dagayɔrɔ bɛɛ bɔ baara la donnier na kuyan ani besin na. O baara tun ye ka tajita mobiliw lakana Kajana ni Buguni sira kan o ɲɛminɛna général Umar Jara fɛ baara min kɛra ɲɛdɔn ni hakilisigi kɔnɔna na bɛ golomasiri tabaw ka sanayɛlɛ ko fɔ. Ni hambɔra yen hamta kɔn kibariya kunnafoni na hama daminɛ Senegal Edouard Gemayel ka fɔ la kuma deli ka juru dogole min tata akɛ ka bon farafina kɔnɔ duniya wariko tɔnba FMI ka cidenjɛkulu ɲɛmɔgɔ min bɛ Senegal kumara o ka kunun alamisa a ka dɔgɔkun 2 taama senfɛ min kun ye ka kuma juru doni programme daminɛni kan a ka fɔ la ko kumaɲɔgɔnya min bɛ Senegal ni FMI cɛ ma nɔbɔ walasa ka jurukura sɔrɔ. An b'a kuncɛ Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ka bɛrɛbɛrɛli tɔn PPACI sentena ye décembre kalo tile 27 wasade kalata nata la o latigɛ in taara kulu min sigilen don bɛrɛbɛrɛli ko labɛnbaga mɔgɔw fɛ kunun alamisa novembre kalo tile 6 san 2025 ka kɛ ni bankɛlen Laurent Gbagbo ka kanbɔli ma octobre kalo tile 25 jamanakuntigiya kalata la o min kɛra sababu ye ka PPACI bila ka wulikajɔ taama dɔ kɛ min ma yamaruya na u kun cɛra ni minɛliw ye. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.